Ayiwa, an bɛ aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw sɔgɔlen ka to Kamiti Media la nin sanga in na. O la an tɛna bila dagirinda la koyi. An bɛ an ka faamaw fo, ka an ka nantigiw fo, ayiwa, ka silamɛw fo, ka kamitiw fo, ka laadalamaw, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. O la, an ye an ka kɔrɔdugakɛ lasɛnɛ nin kɛnɛ in kan. N b'a jigiya kɔrɔdugakɛ in, a tɛ aw ma dunan ye bilen, sabu nin bɛna k'a siɲɛ sabanan de ye k'a lasɛnɛ Kamiti Media sanfɛ. O la, an y'a lasɛnɛ a dakun dɔw la. Ɔ, an bɛna ɲininkali ta kɛ a sɛgɛrɛ. Ɔ, o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. Yan'o cɛ, an bɛ foli da yɛrɛ ma. An ka dɔnka faama, i ni sɔgɔma. Nba, ni sɔgɔma morikɛ. Somɔgɔw bɛɛ kan? Baasi foyi tɛ yen, alihamudulilayi. An bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo, k'an ka jamana faamaw fo, k'an ka jamana karamɔgɔw, an ka seko n'an ka karamɔgɔbaw, an b'u bɛɛ fo. Ɔ, bi samedi in na, an na ka na, an ye ko dɔ ye komi ko ni maa fa ni ba kɛlɛla, e de bɛ kɛ sabaliba ye ka fa ni ba fɔ k'a don ɲɔgɔn na. Ɔ, an ka jamana masakɛw ani an ka jamana karamɔgɔw, ɔ, u fɔ mɛn ɲɔgɔn kɔ. Ɔ, anw de ye dilanlikɛlaw ye, kɛrɛnkɛrɛnlenya anw ye kɔrɔdugaw de ye. Kabini diɲɛ kununko fo bi, ne tiɲɛni donna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, bamanan sigiyɔrɔma damadɔ de bɛ yen: numuw bɛ yen, funɛw bɛ yen, jeliw bɛ yen. Anw bɛ ye dilanlikɛlaw de ye. An bɛ kan ka a to tiɲɛni kɛ k'an ɲɛna fo n'an dɛsɛra. O faamuna. O la, i y'a fɔ cogo min na, an y'a ye réseau sanfɛla fɛ bi, a kumaw cayara kosɛbɛ Mali faamaw ani Mali karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, n'i dun y'a jateminɛ, ɔ, faamaw ni karamɔgɔw kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya, ɔ, a bɛ maa sɛgɛn i hakili la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ, an y'a ye o gɛlɛya min bɛ yen bi ka ɲɛsin faamaw ni karamɔgɔw ma. Ɔ, e bɛ mun fɔ o la? Bon, ne bɛ mun fɔ karamɔgɔw ni masakɛw kɛ bɛnbaliya in na? Tiɲɛ tiɲɛ na, ne kɔni tun b'a ɲini jamana masakɛw fɛ, u ka sabali, u kan'u ta karamɔgɔw fɛ. Karamɔgɔw kɔni, olu dusura ka ban, u dusura, u ye wale dɔw kɛ. Tiɲɛna, wale in kɛlen bɛ diya ne ye. N yɛrɛ y'a imagew ye ni ka dangani kɛ jamana faamaw kama, ko k'u ka fanga tiɲɛ, k'u ka fanga tiɲɛ, ka tiɲɛni kuma sugu bɛɛ fɔ a kɔrɔ. A mɛ diya ne ye, a mɛ diya n ye, sabu adamadenya, yanni kuranɛ in ka na yan ko an bɛ kuranɛ kalan k'a kɔrɔ dɔn, a y'a sɔrɔ fɛn dɔw b'an yɛrɛ fɛ yan. An kana pan kɛ makɔrɔbaw kunna. Silamɛya kɛra cogo o cogo, a y'a ka bamanan cɛkɔrɔba n'u lamɛn. An ka cɛkɔrɔbaw y'a fɔ an ye ko ni mɔnɛ donn'i na don min, ni k'i b'a b'o don, ko mɔnɛ wɛrɛ bɛ fara a kan. An ka cɛkɔrɔbaw labanna k'a fɔ n ye, adamaden, n'i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ, k'i kana dusu bila hakili ɲɛ. N'i ye dusu bila hakili ɲɛ, n'i y'a ko kɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ tiɲɛni ye. Wa ko dɔw bɛ yen, n'a tiɲɛna, a tɛ se ka dilan bilen dɛ, a bɛ nɔgɔn. Jamana faamaw de bɛ yen jamanaden bɛɛ kama. N'a yera jamanaden fɛn kɛ min bɛ bɛn, sira bɛ jamana faamaw bolo kɛ ci bila i ma ka n'i lamɛn. Bon, yanni an ka se dafi yɔrɔ ma, an y'a ye de ci bilala an ka karamɔgɔba ma ko a kɛ na. Karamɔgɔba bɔtɔla ye jama bɔ a fɛ. Ɔ, fo ka ko da bonya ka se nin niveau la. E bɛ mun fɔ o yɛrɛ la fɔlɔ? Baasi tɛ morikɛ, o kuma diyara n ye. Hali bi, n b'o kuma mun fɔ o la, karamɔgɔba ye fɛn kɛ, a tɛ fɛn mun de si dɔn, a t'o de si dɔn. N'i ye a lajɛ, anw ka karamɔgɔ ɲɛ bɛ jama in de la, jama mun b'u kɔ, o hakili la ko foyi tɛ se ka k'u la. Bon, jama ye jama ye, fɛn dɔ de ye jama in k'i nɔfɛ. I ye adamadenw de hakili sɔrɔ ka jama in tugu i nɔfɛ. Mais ni tiɲɛ nana k'a fɔ jama b'e bolo ko tiɲɛ tɛ foyi ye, o bɛ se ka ɲɛ, morikɛ? Han, o tɛ se ka ɲɛ dɛ. I ka jama, hali n'i ye Mali bɛɛ k'i kelen ta ye, n'i filila, i ka fili ka kan ka jira i la. Ɔ, o fili jirali la, n'e labanna ka taa don tiɲɛni kɔnɔ ka dɔ fara ko kan. Hali bi, an bɛ mun kɔni ɲini o la, o kɔni bɛ ɲɛ jamana ne yɛrɛ fɛ, an ka karamɔgɔba fɛ. Nka hali bi, an kɔni b'a ɲini jamana masakɛ fɛ, an b'a ɲini u fɛ, u ka yafa karamɔgɔ ninnu ma. Ko in a bɛ dilan cogo min na, u k'a dilan ten. Karamɔgɔw fana, u ye ko minnu kɛ, u ka segin u kɔ joona joona. Ne bɛ mun ɲini u fɛ dɛ, u ka segin u kɔ, an ka taa an ka masakɛw deli, ko bɛ ɲɛ cogo min na, a ka kɛ ten. Ne kɔni bɛ mun ɲini u fɛ, o y'o ye. Baasi tɛ, o faamuna. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, dɔnka faama, n'i y'a jateminɛ, olu de u ka segin u kɔfɛ, an y'a ye de u bɔra kɛ u kɛ fanga jira. Karamɔgɔw bɔra k'u ka fanga jira, n'o de ye k'a fɔ ko ni Ka fo ka waati dɔw fɔ ni a ma libéré yan'o waati cɛ, o tuma na kɔlɔsi b'olu bolo, u bɛ jamana fanga dafiri. Bon, au lieu de u ka yafa ɲini, u bɔra k'o violence kuma minnu fɔ, ani mun de y'u bila ka fanga bagabaga tan? Morikɛ, nin kuma ninnu, ne fɛ, nin kuma ninnu, u y'a fɔ, u y'a kɛ, mais yɛlɛko kuma don. Yɛlɛko kuma ye nin ye. Ne yɛrɛ fɛ, karamɔgɔw fɛ, n'i ye kalan lajɛ, o ni anw b'an ka karamɔgɔw bila yɔrɔ min na, morikɛ, fɛn fitinin tɛ dɛ. Denmisɛnnin ka kan ka fɛn mun kɛ, ne ye cɛkɔrɔba b'a fɔ denmisɛnnin kana nin kɛ, ne ye cɛkɔrɔba kɛra a kɛbaa ye kun, an bɛ gɛlɛya. Bon, nin ne fɛ, nin ye denmisɛnninw ka fɛɛrɛ de ye, baliku t'o kɛ. O surasi, n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ surasi dɔn, olu de bɛ soso la, u bɛ dibi la, u bɛ saw cɛ la, u bɛ waraw cɛ la, olu bɛ siran o ɲɛ, olu bɛ siran o ɲɛ wa? Ne surasiw tun bɛ siran karamɔgɔw ka fɛn ye, ɲama surasiya tɔ bɛ yen yan. Anw b'u dɔn, anw di sɔn ka nin kuma fɔ surasi ma. O k'i bɔ a la, n'i y'an ka sɔrɔsiw jateminɛ bi, maa minnu bɛ siran communauté internationale ɲɛ, maa minnu bɛ siran CEDEAO ɲɛ, maa minnu bɛ siran G5 Sahel ɲɛ, ɔ n'a fɔra ko karamɔgɔw bɛna olu bagabaga, a bɛ maa kamana gan dɛ, Mamadu. Bon, morikɛ, ne ye mun fɔ? Denmisɛn baara ye nin ye ne fɛ dɛ. Ne ko ne fɛ, ne fɛ, masakɛ t'o lajɛ, an ka président, an b'a fɔ ka walima a kan'o lajɛ, a kana fɔ a b'u k'o ko in lajɛ. Mais n'a sɔrɔ k'o de bɛ se k'a kɛ, an kun tɛ fɛ surasiw ka na an ka fanga na. O kɛlɛ in nanen, yanni surasiw ka na fanga na, karamɔgɔw kun ka kan ka kɛlɛ in de ɲɔni ka taa ni dafi ye. Han, n'aw ma se k'a ɲɔni ka taa ni dafu ye, aw y'a sigi fo an kɛ minnu kun sigi ma an kunna ko démocratie fanga, fo ka t'olu dɛsɛ ka sɔrɔ ka surasiw na. O bɛɛ kɛra aw sigilen ɲɛna, dafi b'aw bolo, kɔlɔsi b'aw bolo, aw ma sɔn k'o kɛ. Sisan k'a bɛ na o kɛ, i y'a dɔn, aw o kɔni, o kɔrɔ b'a jira ni dafi kɔni bɛ se ka baara kɛ. Kuma aw tɛ jamana ɲun o yɔrɔ la dɛ. Ne ka seko, n ka karamɔgɔbaw, o t'a kɛ kɛta ye. Sabali, a ka segin a kɔ. Président in de b'an bɛɛ ɲɛ, a b'an bɛɛ kɔfɛ. An ni faamaw tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye dɛ. I mana kɛ dɔnnibaa ye cogo o cogo, i ka dɔnni mana, hali i ka dɔnni bonyana, diɲɛ bɛɛ ta ye, jamana min bɛ président b'i kɔfɛ, i b'o ka mara kɔnɔ, i tɛ se k'i yɔrɔ b'o mara kɔnɔ fiyewu. O tuma na, n'e ko ko o tɛ kuma e fɛ, ou bien ko e tɛ se ka minɛ, o fana bɛ ɲɛ o fɛ. Mais hali bi, ne kɔni bɛ mun ɲini hali bi masakɛ fɛ? A ka sabali, a n'a ka mɔgɔw. An tɛ foyi ɲini u fɛ sabali kɔ. An tɛ fɛ mankan si ka don an ka jamana in kɔnɔ bilen. Hali bi, an dilan tɛ mankan fɔlɔ la, an tɛ dɔwɛrɛ fɛ. O faamuna. O la, hali bi, n bɛna i hakili jigin, n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɔr'o kalama. Bon, n'i y'a nin ko in taabolo ye, a bɛ maa siran dɔɔnin k'a kɛ ko ni fanga ye i wele, jamatigi dɔ wele walima ɲɛmɔgɔ dɔ wele, o bɛ taa kɛ fini, a bɛ maa siran. Sabu ka d'a kan, kamitiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ delila ka minɛ ka kɔrɔ ko Dumi Fakoli. Ɔ, min ɲininka n'a sɔrɔ i b'a kalama, n'a sɔrɔ kamitiw bɔra ka révolté, n'a fɔ nin kɛra cogo min na. Kelen, somaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ fana minɛna Bamakɔ yan ko Dawuda Yatara. N t'a dɔn n'a sɔrɔ i b'a kalama ni somaw bɔra ka révolté, n'a fɔ nin si. Morikɛ, hali bi, o kuma kelen i ye ka mun fɔ nin ye, n'i ye nin kuma in faamu. Mais karamɔgɔw, i y'a fɔ cogo min na, masakɛw ye ko bɛɛ kɛ anw ka Mali karamɔgɔw ye, fɛn bɛɛ. Ko malidu kana ka terrain na, ko balontan bɛ a dugujɛ. A y'a dɔn, a bɛ ja Mali, Mali ma, a bɛ ja maa min ye, o de ka ca. N'a kɛra wajulikɛla yɛrɛ ka mɔgɔw ye, n'o tɛ a bɛ ja maa si ye. Mais président y'a garanti ko ba ko wajuli ka kɛ, ne mun kɛ bɔra a la, ale yɛrɛ bɛ jɔ n'a ye. O tɛ bonya ye yan, morikɛ? Maa mun ye nin ɲɔgɔn na, fɛn o fɛn bɛ yen ni karamɔgɔ y'u dafa a la, jamana masakɛw b'a k'u ye. Ma fɛn mun bɛna ni jamana yɛrɛ tiɲɛ ye, jamana faamaw ka kan ka jɛn n'o ye, u ma kan ka jɛn n'o ye dɛ. E ye ka kamitiw ta mun fɔ nin ye, ne hakili la, kamitiw mun minɛna, a ma sen da kuranɛ kan. O ko maa dɔ de y'a sen da kuranɛ kan f'u k'o minɛ. O ma sɔrɔ mun kɛ, u ye mankan wuli ka mankan wuli, jamana faamaw sɔrɔla ka taa kamikuru ka ɲɛma. Ne hakili la, a bɛ se cɛ 6 ma. U ma kalo, u ye mun ka kaso la, a tɛ kalo 6 bɔ. Mais n'i ye kamiti lajɛ, an bɛ yɔrɔ min na i ko bi, kamitiw mako bɛ an yɛrɛw de la, an kɛ k'an yɛrɛ ye. Olu sabalila, u ka maa minɛ ne kɔrɔ, fanga ye date mun d'u ma k'u sigi k'o kɔnɔ, o date dafara waati min, m'u ka mɔgɔw bila. Kumana, hali bi, karamɔgɔ, a ye sabali. Ni ɲɔgɔnna caman de bɛ yen, fɛn o fɛn bɛ yen ni a kɛra karamɔgɔ fɛ yen, karamɔgɔ k'u tɛ jɛn n'u ta ye. Bon, n b'a ɲini u fɛ, u ka jɛn ni ko dɔw ye. A yɛrɛ ko ko Ala ka lajarabiw don, a kɛra kiraw la, a kɛra waliyuw la, minnu tɛ aw ye, olu minɛna ka datugu. Bon, e bolo sisan, ni mankan minnu bɛ senna, n'a kɛra ko ɲɛmɔgɔ dɔ minɛna, o kɔmɔ bɛ wuli kɛ k'u bɛ jamana dafiri. Ɔ, n'o ko in continué na, u bɛ jamana laban jumɛn na? Olu tɛna se ka ne fɛ, u sɛbɛ dɔnna sa. O ni nin kɛlen kɔ, karamɔgɔ wɛrɛ tɛna i jɔ nin kan bilen o, k'a fɔ a bɛna ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ, sabu u t'a dɔn ko u bɛ se ka minɛ. Mankan jama mun bɔra, a kun de ye ko ni jama in bɔra k'a bɛ bila, n'a ma se ka bila, ɔ ka se ka u hakili la k'a bɛna kɛ cogo o cogo, a y'o bɛɛ tɛmɛ. I y'a dɔn, an seko de banna sa o, anw silamɛw seko de banna. An bi ne bolo dɛ, u ye mun kɛ, o de kun de kɛ. U kun bɛ taa deli de kɛ. Hali bi n'u kun taara deli kɛ, a tɛ juguya o. Mais n'i taara k'i bɛ taa n'i ka fanga ye, an b'a la, i bɛ lajɛ kɛ ni fanga b'i la. N'a sɔrɔ fanga t'i la, o t'a bannen ya, a bɛ to fangatigi de ta la, ɔhɔn. Ayiwa, bon, o la sisan, jamana bi o lahalaya min kɔnɔ bi, hali sisan ɲininkali ye min ye kɛ k'i la, ɔ i b'i ladilikan jumɛn de fɔ moriw ye hali bi, ani faamaw fana ye hali bi, an ka se ka ɲɔgɔn faamu nin ko in kɔnɔ, ko in a ka dan tan quoi? Morikɛ, hali ne ka sigi tɛmɛnen na, ne y'a fɔ, ne bɛ mun ɲini faamaw fɛ? Ala de y'anw tigiya d'u ma bi, u k'a ka Ala kama, u k'a mara ka ɲɛ. Hali ne ka sigi tɛmɛnen, ne y'a fɔ wa, ne b'o de kan. Jamana faamaw, Ala kama, ni Ala ni kira kama, an'u ka fanga fini kama, an'u ye layidu mun da jamana ye, u ka jamanadenw mara ka ɲɛ. Ne b'o de fɔ faamaw ye. Dɔnnibaaw fana, a y'a sigi a sigiyɔrɔ. An ka cɛkɔrɔbaw y'a fɔ bamanankan na ko kɔnɔjugu bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ la, ko dajugu tɛ tɛmɛ yen. Maa k'i hakili t'i da la dɛ. Maa ba, n'i bɛ kuma o kuma b'i da kɔnɔ, a jateminɛ, i lamɛnnen don kojugu, i kɔlɔsilen don kojugu. Nin kuma de ka kan ka bɔ anw ɲɔgɔnna maalankolonw da la. An bɛ minɛ k'a datugu, foyi tɛ bɔ a la. Nka e yɛrɛ maa ba, e min bɛ se ka na ni tiɲɛniba ye jamana kɔnɔ, e ka kuma fitinin jɔnna t'a la. Kumana n'o o yera ka ban, o tɛ se ka to yen f'o ka o kɛ labɛn de k'o ɲɛ. Bon, ne b'a n b'a jigin nin kɔfɛ, karamɔgɔ si tɛ sɔn ka don nin ɲɔgɔn na fili la, ne yɛrɛ fɛ. O la, min ye ne yɛrɛ kamana gan, kɛrɛnkɛrɛn ma ne yɛrɛ morikɛ kamana gan ko in kɔnɔ, n'i y'a jateminɛ, kami 2012 balawu min ye Mali sɔrɔ, an bɛ dugu malo, mɔgɔw ka malow jenina, duguw cira, fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Mali kɔnɔ. Mali kɛ Mali sigi a sensabara kɔnɔ, kɔsajɛ in na, batow jenina, a bɛɛ lajɛlen b'a kalama. Mais an m'a ye fiyewu ko Mali karamɔgɔw bɔra ka ɲɔgɔn wele ko an ka dafiw kɛ, Ala ka jadima ninnu ta tiɲɛ. An m'o ye. An m'a mɛn fiyewu k'u bɔra ka révolté ko jadimaw bɛ ka nin min kɛ, ko tiɲɛ tɛ. Mais nin ko in kɛlen, olu de ka fara ɲɔgɔn kan ta, o ko ne yɛrɛ de se in dan na, n bɛ se k'o faamu fiyewu. I bɛ mun fɔ o la? Ne fɛ o faamu, i y'a faamu, u ye karamɔgɔw ye nin mun kɛ, kɛta tɛ sa. N ko an ye Abijan danga yan, a ma kɛ Segu ye yan han. A ye anw hakili la k'a bɛna tɔɔrɔ min se Abijan ma, a ye mun k'a la? Foyi. Han. Foyi. Bon, ni olu nana ka na nin kɛ an yɛrɛ ka jamana masakɔ la, nin bɛɛ komi maa y'i yɛrɛ danga. Silamɛya t'o ye, kafiya to ye. Ni i dalen don i yɛrɛ la k'i tilennen don, danga tɛ kuma bɔ o. N ko danga ye maa ye ko min k'i la, Ala de b'a sara n'a ye, hali n'i m'a fɔ han. Mais e ka t'i sigi ko Ala k'a kɛ tan, Ala k'a kɛ tan, Ala k'a kɛ tan, kabini o yɔrɔ la, n'a sɔrɔ ko a yɛrɛ ye maa hakilima, a b'a sigi k'a lajɛ, o man ɲi sa. Bi ne yɛrɛ t'a dɔn ko n'i ye ninnu wuli ka bɔ an kunna, ko jamana bɛna taa bolo min kan, ne t'a dɔn. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi, u ka to yen, an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de. Maa o maa bɛ sigi fanga na, président la, i ta tɛ jamana ye koyi, sɔrɔdasiw de ta ye jamana ye. Ni ko sɔrɔdasiw de bɛ wele, ni maa bɛ sa, olu de bɛ sa fɔlɔ. Aw dan bɛ so kɔnɔ. An ka fanga, an k'u to yen, k'u ka baara kɛ. O la, n b'i ka kuma sɔn ji la n'o yɔrɔ min ye. Depuis 1960, coup d'état de bɛ Mali kɔnɔ fo ka se bi ma. Bon, n'i y'a jateminɛ, ne bɛ fɛ nin a ka jɔ tan quoi. Minnu bɛ yen bi, an k'olu de dɛmɛ an ka se ka bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ. N b'i ka kuma sɔn ji la nin ye. Donc i ka kumakan laban ye mun ye? I bɛ se k'o fɔ? Ne ka kumakan laban ye mun ye? N bɛ silamɛ bɛɛ fo, an balima kɔrɔdugaw, an b'a n b'a ɲini u yɛrɛ fɛ, an ka ɲɔgɔn ɲini, an ka fara ɲɔgɔn kan. Fara ɲɔgɔn kan de b'i ko bɛɛ bonya. An balima kɔrɔdugaw, an ka fara ɲɔgɔn kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, an balima dɔgɔfirikaw, kɛrɛnkɛrɛnya pelukan, an yɛrɛ y'an ka maaya bɛɛ de kɛ pelukan na. An pelukanakaw fo kosɛbɛ, sabu n'i y'a ka kuma dɔw lajɛ, i b'a dɔn sabalibaa de bɛ kuma ale kumacogo la. Asimi ka kuma yɛrɛ cogo bɛɛ, i b'a sɔrɔ maa sabalibaa ka kuma cogo de don. A ka kuma bɛɛ, a tɛ fɔ ni dusu ye, a tɛ fɔ ni pɛrɛn ye, a ka kuma ye sabalibaa ka kuma de ye. An bɛ dɔgɔfirika bɛɛ fo, bɛɛ waleɲuman dɔn. Ɔ. O tuma, an fana b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn. Ɔ, ko nin an ye an ka sigi tako sabanan ye. Ɔ, an b'a ɲini dabama fɛ a ka nin ɲɔgɔn caya. K'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan.